ko furu ko an y'a fɔ ko o ye sariya de ka ko ye kiiri tigɛ de a ka kabila mɔgɔ ko dɔ ko mɛ tiɲɛ la ale kɔnɔna fililen don ko ale muso de b'a bolo ale ka furumuso a ka foli la ko a ka furumuso ko ani a sigiɲɔgɔn dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ tilonkɛ la fo ko den saba de bɛ muso bolo komi muso ka den fula ko ale b'o rekoni mais den sabanan ko ani min bɛ ɲɔgɔn fɛ a ka sigiɲɔgɔn min bɛ ɲɔgɔn fɛ k'o ye o den de ko ale tɛ o rekoni ko muso in nɛgɛsi tɛ ale la ko ale taara baara yɔrɔ la san'a kana muso ɲa ka minɛnw cɛ ko a bɛ nin lahala la donc an bɛ min fɔ a ye fɔlɔ nin ko sugu la a ka sira la ɲɛ jɛnɛya manamana ko tɛ dɛ ka jɛnɛya sabati mɔgɔ kan fo k'a yira nin den min filɛ nin ye ne den tɛ nin den in tɛ se ka bɔ a ka denya la fɔlɔ fo silamɛya sariya ye ko kelen de fɔ li'an ɲɔgɔn danga dɔrɔn de bɛ den in bɔ ale ka denya la mais n'a m'o kɛ hali ni muso yɛrɛ da y'a fɔ dɛ nin den tɛ den ye dɛ karisa de ka den don o t'a bɔ ale ka denya la fo mɔgɔ ka nin don ciden de ko Ibn Qayyim ko sanan kana ciden ka kuma la fɔlɔ Ibn Qayyim ko dambe be sabati mɔgɔ ni den cɛ ni sababu minnu ɲɛ ko firasu b'a la maana n'i ye muso furu i donna n'a ye den o de sɔrɔla o muso ye den o de sɔrɔ a sabatilen b'i n'o den cɛ ko i ka dambe do a bɛ do i ka tiɲɛ la ko bi ijma'il ulama a ko dɔnnikɛba ma ɲɔgɔn sɔsɔ nin na dɛ a ye ta jadil ma'adi fi hadi ghayril ibad a ye ta ni masayila bi man nin ka san joli mɔgɔ bɛ n ka sera la ya san joli bɛ nin masayila ka sugu depuis sugu marakataw siri bɛ nin masayila fɔ mais a ma se ka don kalanbagaw yɛrɛ de hakili la jamana kɔnɔ janko kalanbolo a san na san jana nya sisan bɛ san joli bɔ n y'a kɛ sanfɛ al waladu lil firas a ye kalanbagaw yɛrɛ de kɔlɔnna fili ja y'a sɔrɔ kalanbaga dɔ b'an bolo majilisi la a ye sunkalo bɛɛ kɛ a bɛ lamɛn mais ni yɔrɔnin ma don a ka hakili la mais n bɛ kitabu fɔ parce que ne bɛ ka taabolo ye n bɛ ko fɔ n b'a fɔ nin dɔnnikɛba y'a fɔ a ye bɛ nin kitabu kɔnɔ ja a y'a bɛ noté a sigilen bɛ faransi dɛ a taalen faransi a donna a ka makitaba la n ye kitabu min fɔ a b'o jigi k'o lajɛ n bɛ kitabu min fɔ a b'o jigi k'o lajɛ mais a fana yɛrɛ bonya ma ta a ye n wele a ko sunguna ko i ka sunkalo kelen deresu n ye nafa min sɔrɔ a la n bɛ san 70 ni kɔ la n ma deli ka nafa sɔrɔ dɔɔni si la i ye min fɔ aliwaralu firasa ko tiɲɛ la n tun b'i lamɛn dɔrɔn a ma dɔn hakili la mais n ye kitabu ta sɔsɔli yɛrɛ t'a la ja makitaba tun bɛ ne bolo f'ale kitabu la n t'o nafa yɛrɛ dɔn a ko i ye masala fɔ ni n y'a noté ni n ye kitabu jigi ka lajɛ n b'a sɔrɔ o cogo kelen na mais nin ko in a feere kɛ jamana ka karamɔgɔ ka nin faamu dɛ a ko sinon nin dɔɔnin tɛ koyi a ko ja n'i ye kitabu ta sɔsɔli yɛrɛ t'a la a bɛ duwawu min kɛ a ye duwawu kɛ o sa in na fana a dɔw taara fo saudiya de u taara karamɔgɔ dɔ ɲininka ko dɔ ko u ka jamana la ko ni ye muso furu ko n'a ye den sɔrɔ k'a to i ka furu la ko e den de don i ye dɔnnikɛba min ɲininka minnu taara ɲininka olu tɛna contrôle kɛ ne la o mais ni mɔgɔ min taara u y'a k'a ɲana o de nana fɔ ne ko min ye nin fɔ a ye a ko a tɛ wulida sabalen don dɛ alwaradu lil firas min b'a bɔ a tigi ka denya la a n'a bɛ liyanu de kɛ u nalen de a ko karisa ko i ye masala min fɔ yɛrɛ a ko ni mɔgɔ minnu taara saudiya k'u taara dɔnnikɛba ɲininka ko a y'i ta in de f'u ye k'u m'a fɔ i ye wa ko b'o fɔ ne ya n tɛ ninnu fɔ n bɛ ninnu fɔ de pour a k'a dɔn kataw bɛ bahasubaliya de bɛ ca parce que an ka jamana n y'a fɔ cogo min an t'a fɔ dɔɔni tun tɛ mais hali dɔɔni min bɛ an ka fiqhu dɔɔni de tun bɛ o ye dɔɔni jumɛn majabi kelen ka dɔɔni majabi maliki ka dɔɔni b'o de kala hali o yɛrɛ mun faamu yɛrɛ sinon nin bɛ majabi maliki yɛrɛ de la o sɔsɔli t'a la o majabi maliki yɛrɛ b'a kan o mais ni kiiri tɛ jamana kɔnɔ ni kiiri fana bɛ tigɛ ni sariya ye jamana kɔnɔ i bɛ se ka ninnu dɔn
parce que qadiu ni qadiu de be jamana kono kiri be tigeni islamiya sariya wajibu be nunu sege sege ku do mais jamana kono kiri te tigeni sariya bahasu baliya be mugola be famu chogodi lejina daima libusi lilmiya uka ewa mujalladu dobe uyinyin kan na dode nana unyin kan bombaji na ka jama a konne ewa dogoni ko sana ka fatu ko aye wosiya kenye ko dendo be aka dewuna ko ale dente wa fule ka fatu be do a cinya lawa lejina daima ko al waladu lil firas foite deyimbo i dogoni ka cinya na ka denya na ka dambela fo ka danga deke nyogon danga lianu doron de babo aka denya la men ni lianu make a dende do aya do cinya la foite se kabo donc hada madon ka sabale na ko minti a denya o te se kabo ka denya la lianu de babo i denya la parce que fule ka yira musu ye jene ya deke ni ya yira musu ye jene ya ke donc sere nani de kanka nyini efio ni sere nani ti bolo mumbe bilay ka sere nani nola nyogondanga de be bilay ka sere nani nola ni muso ye nyogondanga ke eyi kan nani fo ka duruna ke ni na ya soro ni ne de donda ala ka danga binka bon muso fana ba kan nani ke aba ka duruna ke na ya soro ni ede dente ala ka dimi beneka na yen ninke furu be boani nyogonje dembore ka danyala na ka dembeta ambe min faye o yenninde al waladu lil firas al walil ahir al hajar ni nya hadisa de muntafa wala be boari muslimu de kono tafatul bari laje ka hadisan sarah laje ta sarahu nawawi tayre ka hadisan sarahu laje ta jadil maadid li qaidi hari ibadi ta tabul khaymu ili haqun nasabi jumambe hada madenke ewa hada madenka dambe jumambe dambe sabati mugoni mugoche kado ika chiela abe ko damade do ko minya firasu ta ko bijimai do ulama bil jimai doni ke babbe do benna ka firasu obe ke sababu ka dambe sabati ini mugoche donc de nya dende foi tabo de nyala fo ni islamia sharia be ukata lianu ko ofanate abe se ka bo ate se ka bo donc ambe mi fa ni yoro la folo o yenni nye ndente nyine foi te se ko baw de nyala fo ani muso ka lianu deke na ye nyogon danga de inu de umbeta donc ambe mi fo yoro la mo kan ni famu u kan ni sege harbi kata kitabu de lajje mene ka sege u kan ni ndo anya firasu fo ko ni muso min furu ete deresula yawa ko furasu ye muso min furu idona na ye nyo fo yere hari abe do bolo yere hari ni ye furu siri majahabi do yale yere ni ye furu siri hari ni ma donay abe jate firasu ye majahabi do bolo me kuma sahale en koni ewa ika donay o de wi abe ke firasu ye donc wala ka hakrima dama me minya aka muso to anege bena ewa anege tena o ya yere funko ko yala ni ewa sariyate jamana kono yala to munum be silamaru be apese kake nunu nyede fo ka soro jamana ka fama de be sariyatike mo sitte se kan ni sariyotike kerefe yerema groupe te se ka farayo minye sariyatike ni hududu ni haddu ni femunye woyede wolile amuru de ka baradu ni woli amuru be jamana minna ni sariya be tige abo sariyatike no sariyate tige fattaqulla masatatum donc munu masariyatike no be nyema yala masariyatike junu be ulu de la boka kuma surunya doro ale ka nyin kalibe minka hada madembe siga jinna muso furu ndella ko basuke ko kuma ufoya don ke bawu yemin fola
doni ko ka kuma sahale jinnani hada madente sega nyokon furu fengo fembake ka fo be kuma folen do mo sima ye wunyana uye karamo do nyininka ko jinna be hada maden fura ko ale madeli ka bo furu siri karama amma delikata jinnani hada maden furu siri la minye awa mahmud lamini sinkiti ayen nunun fere se la tege ku sarahu ako alay hada made aye nyogona hada maden de ki ka furu musele skuno ilayha donc me minye jinna muso ko jinnani hada maden te se ka nyogonta ate danchu amada ate damfenkele amada yoro kere yerate la hala kelenya ate se ka nyogonta ako kuma salenye minye jinnani hada maden te se ka furu nyogoma kuma be fo be kuma fota de doro de la jonjonta asila mo sima ye ko karasani jinna be nyogon fe ko jinna dende fuleni nyabolo donyoye ko aka demmin fuleni nyaka jinna muso dende donyoye ubedi jabiri ala kanna kenaya anka selfu karamodo da amankene uya nyininka ko ewa jinna be seka ewa hada maden be seka jinna furu ako be seka ko yala ni mo min nebe nyininka mi nyininka folo ni mugo na ka de muso na na sisa a ce kanyi a jema ce ka awa ko karasa a kon de muso de fule ni nyede mba fe ka de ma furula me jina de do akoy be do akoy eska yebe do akoy te do bo akoni e furula jina ma akoni jina yere ya fura ko jina be do sekilula dongo do yere abesika awa abesiki bila jena yere la dongo do muso do be seka na e ma yere sisa aba fu ne ka jinna muso de parce que jinna be se ka yelema o abe se ki bila jena yere la ni muso ba fe ka tilunke keniya dro muso do be ne masawula ra dro ba fu ne ka jinna muso de ino beje do wore do be na ne ka jinna muso de parce que ale be do sekle do del be de la ani fana do minni ena akelela aya yere korota fo sankaba o te fa donner la donc kuma sahale jinna muso ni hada madente se ka furu nyogoma don ke ka kuma sahale na bo ko jamana ko ni ulu amuru ya nyamara ni kiri tige ulu amuru na ye jamakulu min nyamariya an yona tumbe Nigeria ni fama ye jamakulu do nyamariya ni sariya min nana awuma anye urdu dama ka nyamariya dama aka qadi unyina ka kiri tige ni islamia sariya fenta la ka tumbe Nigeria tumbe barake na me ni ulu amuru ma fanga dama ka nyamariya dama te daga ka ke o da to doni ka ko min ye hududu ko bo o ye ulu amuru de barai uba kan nayibu ube naye mo mi nyamra naye ebe mun fo bo ala ka timan da madro ale min fo dro ko do asali wala la darura suramana misirila almami re sali wala ka korta ka sali mo fo itala islamia sariala dalla min bayira ko ala be sampa kacabba keleye Ibn Qayyim bona taka kitabu do kono dalla min bala ko ala be sanfera kacha bakele nyo prepare la tige ya ala be sanfere aka doni na ka korusiri aka kolla tige de be fambe mogo ma so ma ko ala be sanfe ye kafir de bo ko baga min nya wolola geretara be sega kella ya ni min wolola de a gerentande wolola be sega kella ya hari gere karle nyere be kella ya ko makarude ro ليس في سنة القياس ولا راو كو يالا حكلنا بدين حكلنا تدينا كو باسكو تشامان با فوندنتن يندنتن
mais munya ke nyode ndel la ko fo jamana in fule kabako do quoi mi nyere ni atese ka do ka cinyala chogosi u yode ke ja ko e har kalambago yere bo do cinyala muso min te furula e tara jene ke anofe ciden ko nin tigi de majene ke la kumantia de biye me jamana de umbe ninde ki denye ko aya ere koni karamogo yere ba ati denye fana ko ikata basitala ni yere jena naye basitala ikata misilamiya sareye min ki tayi banno man hakili desara ko mina pew kaba ko ten ninyewa bo nimbe yede ni ko bi ka hakilina bara dina la dina te hakilina ko koy dina yede delila de al ilmu qala allah wa qala ar-rasul wa qala sahabatu hum ulu irfani doni yede ala kote ciden kote shebo kote doni yede delila de doni te hakilina dina te hakilina e wa dina te qiyasu kunta fana hari qiyasu min bejjate delilaye al qiyasu shahihu qiyasu sahale me hari ni qiyasu min ni ayen nasu bambulo ni ko be fendo qiyasu fendo la kasro delila bambulo ko ni mani e ko be ta qiyasu kala daga abela daga wa al qiyasu ma nasu fasidu li itibar hari qiyasu min islamiya sariya biya jate ni delila te yoromide ni delila te yoromide qiyasu be jate hari ka fo qiyasu yere ye delila dina la ube delila te so soli bala don ke baw bolo don ke baw yere ma so qiyasu yere ma asila ko be ke delila dina la mais kuma sahle qiyasu sahle be ke delila mais haklina te dina kono dina ye delila de bo fo hada maden ka to delila de ko mais haklina te dina ni yay nin ko su be jamana kono ube fenke ne haklide kasuru ni eye fen barani hakile iba soro fendo bala hakile ma wore bolo fendo bala min ka juguni fembe nunu ba afo konni beseka muso yere ya fo minti de bu yere ya do ko minti denye be se ko ki denye chogodi o kaba ko tiuminawa bon ni awu fana hada madella muna hada ma ewa che bolo muso do ewa dende tumba na ka muso che alla muna kono abaka do kono abaka fembela ale fatura ewa o den fana furula ana aka muso tila do naw ko karasa dente o nyana ma yabe ka chugudi ni ala ma faraka limana tala teta yire faka ko ka jugundi nya mugo hakile ma balu gulalen ko fe ubana ka muso ale fana na ka dew ale fa tila do mori una shige ko ewa u konnin ta denye de ko karasa eta aka la de ke ko eta denye esga barawbe ni mbojiya kono naw ka hakili maso fendo ma abay fendo ke fanode ka juguni jiya fembe donc fo hada madon ka hakili sorode aw man nin tigi ka nyana ma ya cinya be fen kalama be yere kalama na fo kabila kunturun hada madon ito nyogo nyona inyogo na silama nyona ke fa dente be balo chogodi ay sabalim karamo ay sabala ka siralanya aka kitabu sege de ni silamiya sariya madu mogosika hakela ala madu mogosika hakela ala ya hakke tigi be ka hakke koloside akana mogo kumantu ka hakela de ube ka mogo ka nyana ma ya cinya bolo akana o kede munna ala ko dangali ka kana denkata parce que ni ko do ba fo ko ne ka muso ko ni ne ba fe men ni dente ne de ado yoro nyina beta faka de wa nu o tara o faka jonya bila fakalila may ni do ya soro doro nube ewa sira ni ebe ba ila ube ba denna nko nu dem bora doro ba faka ube shiga ka faka do beta do kabinu kono nyege kono nko ube sira ni nko sugude donc aye sira ala nya ka kitabu de sege aka doni de nyina ka bahasu de ke sunu abake ka ko ke ewa mo faka de do de modu munun be nin ko sugu ka be mo faka de la de mo ka kinyet la do ko karasata denye abe mo faka de la ni na de ani ka hada madin kan nyana ma yana ka bibe cinya bolo ala ka hakki mandama donc hakkilina le ka koy nyin kale minye hakkilina te dina la de aye delilaw de nyini ka korosiri de ke ka kitabu de sege wa alaykum salam
ko duwawu ko ibe demisen kelen kele de ka duwawu ka ube be munke nubu tanganyini donc ni be demiseni tanganyini soraw kalaka komi kule nunu ani atel kursi nunu nu bena sinogo ama jare ko ikika bolo da uka fona ya soro ebe kule munun kala munun be mu fare kolola obe seka ukala tegela mum nyerete seka ke ba mu fare kolola mais ni ote munun be kalate ama hataga iki tegeda mugoka ibe seki dagira la droka fo odiya to ko acide atumbale hasan al husain abafu ay jukuma bi kalimati la tamati min kulli shaytani wa hammati wa min kulli ayni lamati abafu ay jukuma na bal hasan al husain aben nin tanga yoro ni duwa kaluka abafu mbawu fula tanganyini ni alaka kuma wi donc ko abe tanganyini bila katu fula bedema ate kome ko atumba bolo makawula uba buru aba bolo da ukuna munu ndale ndo dorobe seki dagire la kafo uka ni min kelen fana dagire min kelen fana la ka tafu aka ode kanyi me ni tanga soren kala ni ko fo demirre jamin ni kala nyinu bu bedema abu betanga Como bon kan nin kan yin kale surunya dron ni muso min fasara fasa ko jugu dola ko ce ko a ce ko ka furata pura ka bonyo be chogodi bo don ke ba ko na ya soro afari kolo be hakela fasali min do be hakela hada madawun to ka ewa hada madanya hakela ate daga ika furata ko ibi yere dafa ka do faranka bonya ka do faranka cenye ka te daga ika furata o kama min na ya soro aibu de do akera lebu de akera defo de no semuna ni doni ka ba fo chogo mi fasara do fu kera chogo dola ni mogo yeye be sirayne fasalite mina hakela ko jogo ni mogo yeye dro ube sirine abice jogo ya mogo nyakoro ni fasali sugu na kera ni na ninkera defo ni lebu ni waibuye uko nina ni fura be ibe se ka fura minta na bi bonya basi tala ikata parce que ka do fura tali e togo ya fulade ijalatul aib ni hada made ni ebe fura do ta lebu do de bila pour fura nunun ka lebu nguli ube ki yere fura ke togo ya dola lebu do bila pour ka lebu ngboy la basi tola me minye e wali li zamali ki yere chenye de ebe hada madon hakela me forun kan ninken ka chenye de fon kan ninke ka do faran ka dafali de ka otebe lili tejmili otebe me li jalatil aibi bashi tola nin beddele rebe munye ka pendo fura do ta ube ki yere fura ke ka lebu do buila uba misale yake munye hadisa sahalen kono barisiran kam minni ala ye malika chumugo sabamina doi ale kun jelende tundo kun sigite bo ala malika ko ebe mun fe sisa ako nebe min fe ne ka kun jelendo wakati be kun sigite bo ala kera sabai mugo nyuguranna kun sigi nyuma ko soro aya kun salo kun sigi nyuma bora wala li jalatil aibu ni lebu de be mugo la ka fendo ke fura dota ka lebu nguli bashi to kade men ni ka fenta de purun kinyere chenyi ka do faranka chenyi ka ube ka do faranka dafaka otebe donc mo kan ni fana mina qaida ni apasara pasali min kerama lebu de kerama defo de foni mo ya ye ube siranye adagara ka furata ka yire bonya me na ka fasali ma se o degrema ate daga ka furata como abe se mun koro ko ambali mamuso do ko alebe che min bolo abe ko mi che ewa bese akoro aka wajibi wula
mi abe daga le ka ewa ka so kuna ka jabe ke jabe dale mo kana sigira ka jabe da o nya mariya te nyini ne fa ba cede bolo o ba cede bolo aba ka cede marala na ka ceye wurdu dama ite bo so kuna muso dama de bena yima nje na na ikaka kake na ce kwa manda ya ka toy nyosala bon ko ni musow be yɔrɔ la u dama be yɔrɔ la salli wagati nana u be se ka jama salli wa awɔ u be se ka kɛ jama ye ka salli mais u ka alimami tɛ bilo kɛnɛ kan komi cɛw ɲɔgɔn dɛ alimami be sɔrɔ safa fɔlɔ camancɛ alimami be jɔ u ka alimami be jɔ u camancɛ la safa fɔlɔ camancɛ a be jɔ u cɛ la ye mais a kana tɛmɛ u ɲɛ dɛ komi cɛ be tɛmɛ jama ɲɛ cogo min misiriw la kan'o kɛ a be sigi safa camancɛ la u be salli et puis ni wali cɛw bɛ salli min bɛ banga kana kan kɔrɔta a b'a fɔ da jukɔrɔ et puis ni cɛ t'u la salli jɔli t'u kan u tɛ salli jɔ u tɛ salli jɔ u ka alimami bɛ jɔ safa fɔlɔ camancɛ la a tɛ tɛmɛ u ɲɛ donc a ti ni wali cɛw bɛ n'u b'a kan mɛn a kana kalan bange mais n'u dama de bɛ wali cɛ su gɛrɛlen t'u la cɛ bɛ farida minnu bange a dagara a k'u bange musow kan mɛn a dagara a k'u bange mais ni wali cɛ bɛ a kana bange n'a ye depuis a bɛ sigi safa camancɛ la a kana tɛmɛ u ɲɛ bon ko ni ewa ini mɔgɔ bɛɛ n'a y'a tɛgɛ di ɲɔgɔn ma baraji b'a la mais ni mɔgɔ min tɛgɛ nɔgɔlen don ou bien awa a ɲigilen don a y'a bolo kan di ma baasi t'o la an b'a jigin a tɛ kumancɛ baraji la parce que nin ye darura de a daruratu tubihu mahjurat subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk ko furu ko an y'a fɔ ko o ye sariya de ka ko ye kiiri tigɛ de ou bien a ka kabila mɔgɔw ko dɔw ko mɛ tiɲɛ la ale kɔnɔna fililen don ko ale muso de b'a bolo ale ka furumuso a ka foli la ko a ka furumuso ko ani a sigiɲɔgɔn dɔ de bɛ ɲɔgɔn fɛ tilonkɛ la fo ko den saba de bɛ muso bolo komi muso ka den fula ko ale b'o rekoni mais den sabanan ko ani min bɛ ɲɔgɔn fɛ a ka sigiɲɔgɔn min bɛ ɲɔgɔn fɛ k'o ye o den de ye ko ale tɛ o rekoni ko muso in nɛgɛsi tɛ ale la ko ale taara baara yɔrɔ la san'a kana muso ɲa ka minɛnw cɛ ko a bɛ nin lahala la donc an bɛ min fɔ a ye fɔlɔ nin ko sugu la a ka sira la ɲɛ jɛnɛya manamana ko tɛ dɛ ka jɛnɛya sabati mɔgɔ kan fo k'a yira nin den min filɛ nin ye ne den tɛ nin den in tɛ se ka bɔ a ka denya la fɔlɔ fo silamɛya sariya ye ko kelen de fɔ li'an ɲɔgɔn danga dɔrɔn de bɛ den in bɔ ale ka denya la mais n'a m'o kɛ hari ni muso yɛrɛ da y'a fɔ dɛ nin den tɛ den ye dɛ karisa de ka den don o t'a bɔ ale ka denya la fo mɔgɔ ka nin don ciden de ko ibn qayyim ko sanan kana ciden ka kuma la fɔlɔ ibn qayyim ko dambe be sabati mɔgɔ ni den cɛ ni sababu minnu ɲɛ ko firasu bala maana n'i ye muso furu i donna n'a ye den o de sɔrɔla o muso ye den o de sɔrɔ a sabatilen bi n'o den cɛ ko i ka dambe do a bɛ do i ka tiɲɛ la ko bi ijma'il ulama a ko dɔnnikɛba ma ɲɔgɔn sɔsɔ nin na dɛ a ye ta jadil ma'adi fi hadi ghayril ibad a ye ta nin masayila bi man nin ka san joli mɔgɔw bɛ n ka sera la yan san joli bɛ nin masayila ka sugu depuis sugu marakataw siri bɛ nin masayila fɔ mais a ma se ka dɔ kalanbagaw yɛrɛ de hakili la jamana kɔnɔ janko kalanbagaw a san na san jana ɲa sisan a bɛ san joli bɔ n y'a kɛ sanfɛ ali waladu lil firas a ye kalanbagaw yɛrɛ de kɔlɔnna fili ja a y'a sɔrɔ kalanbaga dɔ b'an bolo majilisi la a ye sunkalo bɛɛ kɛ a bɛ lamɛn mais nin yɔrɔnin ma don a ka hakili la mais n bɛ kitabu fɔ parce que ne bɛ ka taabolo ye n bɛ ko fɔ n b'a fɔ nin dɔnnikɛba y'a fɔ a ye bɛ nin kitabu kɔnɔ ja a y'a bɛ noté a sigilen bɛ faransi dɛ
atale fransha donna kam maktabala nye kitabu min fo abo jigi ko laje mbe kitabu min fo abo jigi ko laje mi afana yere bonya mata ayen wole ako sunguna ko ka sungalo kelen diresu nyen na fami surala mbe sambi wolon fulani kola madele kan na fasoro doni sila iye min fo al waralu firasa ko tiya lan tumbi la me drama don hakilila me nye kitabu ta sosoli yere tala jan makitaba tumbe ne bola fale kitabu lan tu na fa yere do akuyi masala fo ninya note nye kitabu jigi kala jemba soro choko kelena men nin koyi a fere ke jamana ka karamugo kanin famu de ako sino nin donente koyi ako ja ni kitabu ta sosoli yere tala hakbe do min kay do ke o sai na fana ado utara fo saudiya de utara karamodo nyininka ko doko uka jamana da ko nim ye muso furu ko na ye den soro ka to ka furu la ko ye dende do ye don ke ba min nyininka munun tara nyininka ulu tena kontora de ke ne lawo me ni mugo min tara wuya ka nyana ko de nana fonne ko min nyin fa ya ko ta wuli da sabalen do de al waradu lil firas min ba bo atigi ka denyala ana be lianu de ke unalenda ko karasa ko ye masala min foire ko ni mugo munun tara saudi ko tara don ke banyininka ko ayi tayinde fuye ko ma foye ay ko bo fone ya nten nunu fo mbe nunu fore pour akado kataw be bahasu baliya de be cham pacha anka jamana nya fo chogomi anta fo doni tunte me hari doni mimbe anka firu doni de tumbe o ye doni jumay majabi kelen ka doni majabi maliki ka doni bode kala har wo yere mu famu yere sino nimbe majabi maliki yere de law so solita law majabi maliki yere bakaw me nikirite jamana kuna ni fana nikiri fana bettige ni sariya jamana kuna be se ka nonundo parce que qadiu de be jamana kuna kiri bettige ni islamiya sariya wajibu be nonu sege ko do me jamana kuna kiri te tige ni sariya bahasu baliya be mugola be famu chogodi lejina daima libusi lilmiya uka ewa mujalladu dobe uyinyin kan na dode nana unyin kan bombaji na ka jama konne ewa dogoni ko sana ka fatu ko ayewo sha kenye ko dendobe aka dewuna ko ale dente bo fule ka fatu be do a cinya lawa lejina daima ko al waladu lil firas foite deyimbo i dogoni ka cinya na ka denya na ka dambela fo ka danga deke nyogon danga lianu doronde babo akadenya la men ni lianu make adende do aya do cinyala foi te sekabo donc hada madon ka sabale na ko minti adenya o te sekabo ka denya la lianu de babo idenya la parce que fule kayira muso ye jene ya deke ni ya yira muso ye jene yake donc sere nani de kanka nyini efio ni sere nani ti bolo mumbe bilay ka sere nani nola nyogondanga nyogondanga indebe bile ka sere nani nola nini muso ye nyogondanga ke eyi kan nani fo ka duruna ke ni na ya soro ni ne de donda ala ka danga binka bo muso fana ba kan nani ke aba ka duruna ke na ya soro ni ede dente ala ka dimi beneka na yen ninke furu be boani nyogonje dembore ka danyala na ka dembeta ambe min faye o yenninde al waladu lil firas al walil ahir al hajar ni hadisa de muntafa wala abe buhari muslim de kono tafatul bari laje ka hadisan sarah laje ta sarah an-nawawi tayre ka hadisa sarah laje ta jadil ma'adid li khayri hari ibadi ta tabul khaymu ili haqu